Donc ka la technicienne e b'a fɔ min ma doigt d'or k'a fo k'a barikada n denmuso ni waati na jɛ sisi n ka donc a b'an lamɛnna n ka donc Facebook kan an b'a fo n ka mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Facebook kan Sidibe n ka le PDG k'o fo k'a barikada ka foli lase n ka donc USR cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen ma n tɛ ɲinɛ n ka donc Hayidara kɔ depuis Buguba la k'a fo k'a barikada n'an y'a fo k'a barikada n bɛ n ka conseil spécial n'o ye Sila ye n'o ye n ka cɛkɔrɔba ye k'a fo k'a barikada alu n ka le deuxième conseil spécial k'a fo k'a barikada USR cɛ a n'a muso n ka ka bɛɛ dɔn kiramantɔ na jamanadenw ka donc maa o maa taara i da n'a ye dɔ kɛ jamana in ka donc k'o fo k'o barikada parce que n'an y'an kɔ yɛlɛma k'a lajɛ yɔrɔ in kɛlen ka donc leçon ta yɔrɔ ye Modibo Keyita dalen bɛ yan k'a fo k'a barikada Amadu Tuma Ture dalen bɛ yan k'a fo k'a barikada Musa Tarawele dalen bɛ yan k'a fo k'a barikada Mali maaba caman kabilatigi ka danbetigi hɔrɔn caman dalen bɛ kaburu in kɔnɔna na colonelu généralu ka donc maaba caman hamdala cɛkɔrɔba musokɔrɔba mɔgɔ caman dalen bɛ ka taa kaburu in kɔnɔna na yan donc n'an y'a jateminɛ k'a fɔ ko dunuya ye waati ko de ye takasegi don an bɛ dugawu kɛ n ka taa bɛɛ lajɛlen maa o maa taara a silamɛ su ka donc ka bɛɛ fo ka ka bɛɛ barikada ala ka hinɛ o la ka donc ala ka yen fisa o ma hɛrɛ min bɛ jamana kɔnɔ ka donc ala k'a d'an ma baara min bɛ kɛla ka pour que jamana ka basigi ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen donc k'i yɛrɛ fo ka k'i barikada ala ka juma wɛrɛ yira an na hɛrɛ ani badenya la se bi ala subahana wa taala de ale de ko k'an k'a deli an b'a deli a ka kɛnɛya d'an ma an b'a deli a ka hɛrɛ d'an ma an b'a di ka donc a ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan pour que hɛrɛ ka se ka kɛ merci à toi aussi ka donc n b'i ka bila la. Ayiwa ninnu tɔgɔ o diyara n ye bi sɔgɔmada kutuba an bɛna boli fɛn damadɔni kan kɛrɛnkɛrɛnnenya an b'a don situation sécuritaire la n'an donna sa la situation politique an bɛ dɔ fɔ o la ka sɔrɔ ka na lajɛ k'a fɔ an y'a ye k'a fɔ corruption na ko dossier dɔw dara procureur ɲɛkɔrɔ n'o ye justice ni corruption i bɛ nin da don o la ayiwa n'o ye an tilala ka bɔ yen an m'an da don fɛn min ye primature an y'a kabini Ablaye Mayiga ale kɛra premier ministre par intérim kuma caman bɛ ka fɔ an kɔni y'a ye k'a fɔ k'a bɛna nettoyage kɛ wa n taara nettoyage nin kɛra parce que n y'a mɛn jama caman tun bɛ i n'a fɔ vidéo maniw n'a ɲɔgɔnnaw caman tun bɛ sugali dala ye primature tun falen don kosɛbɛ o dun ye laadala ko de y'an ka jamana kɔnɔna na ni maa ma ka parti ye primature sɔrɔ ou bien n'u ye ministère dɔ sɔrɔ o ministère da parti tɛgɛrɛ fɔlaw a vidéo maniw a tesanaw a muso bilasiralaw minnu bɛ taa muso ta ka bila sugu la ka denw bila dɔgɔtɔrɔso la olu bɛɛ ka bureau bɛ ye o ministère kɔnɔna na donc o ma daminɛ Sogɛli ka taa na fo Dankakari olu dɔw fana na donc jamana fɛnw de bɛ tala ye mobiliw de bɛ ta ka taa courses kɛ n'a ye ayiwa ko premier ministre intérimaire nin ko kɔni a ye nettoyage kɛ yen dɛ ayiwa ne ko n ko kuma na ni ala y'a kɛ ni Sogɛli ɲuman an bɛ dugawu kɛ ala ka Sogɛli ala k'a ɲuman bɔ bana in na ka segin ka na a ka yɔrɔ la nka ala b'a ta la mɔgɔw b'u ta la dɛ ka fɔ ni ala y'a kɛ n ko ni ala y'a kɛ nka ala kana kɛ an t'a ɲini ala fɛ dɛ n'a Sogɛli nana dɛsɛ o kan ka segin ka na baara in ta ayiwa o kɔni Ablaye nin y'ale kɔni kɛlen premier ministre ye donc IM5RFP o y'aw bɔlen a la quoi. Très bien, on donc m'y répond. D'accord, il faut qu'il barkada insécurité ko ina. D'abord kala de la folie là c'est bella djelema. Baram bi kela ngata donc halbe armée bi wuli ka jola. O baram bi kela leflana ani jatimne ke ka fo depuis baram mun damnena. Plenty kera France contre la. Baraw bi kela chugo mi ngata ani jatimne ke ka fo tieni barka caman jora nord kɔnɔna ani centre kɔnɔna na attaque caman bɔra la jateminɛ kɛra k'a fɔ nin tile filanin na an ye yɔrɔ min ye k'a fɔ ka donc tiɲɛniw bolodara a b'an ka sɛnɛkɛyɔrɔw fɔ n'an ye terroriste o dɛsɛlen sisan u bɛ taa binfagala de ta ka taa mɔgɔw ka foro fiyɛ n'a ye subhanallah donc ka bin fagala ta ka a don olu yɛrɛ b'a don a tɔgɔ de ka sin ka bin fagala k'a kɔnɔ maloforo ka taa fiyɛ n'a ye ka mɔgɔw faga i hakili b'a la hali ni bagan y'o dɔ dɛsɛ i hakili b'a la tuma dɔ o dɛsɛna jɛnɛ mara la ka taa o ye so min faga ka ca ni so 100 ani kɔ ye donc bi an ɲɛ b'a kan o bɛ baara min kɛra maloforo o bɛ ka taa bin fagala de k'a la ka taa maloforo pompe donc anw fɛ ka taa o ye fɛn min ye o ye dɛsɛ kuma ye o ye malo ko bannen
an ka foli bɛ taa Lamine Doumbia ani Adama Sogodogo ye nin waati in o b'an lamɛn na le 4 septembre jateminɛ kɛra ka ko faama ninnu ye patrouille dɔ kɛ Ɲankuro n'o o bɛ ye yɔrɔ min ye ka taa donc o ka surun ani Yuru o ka surun ka taa donc Filadugu dɔw don ka taa donc o ka surun ka taa donc Sofara mara la o kɔnɔna na jateminɛ kɛra k'a fɔ o tun bɛ ɲinini dɔw la ni hakili b'a la pont dɔ tun bɛ ka taa donc Sofara mara la le 14 juillet 2002 o ye Ala minɛ ka pont in ka taa donc k'a ci ka bɔ yen ka taa donc pont siya min don ka taa ji de bɛ minɛ n'a ye n'an b'a fɔ ko barazi min b'a to sɛnɛw bɛ se ka kɛ ani jateminɛ kɛra k'a fɔ o bɛ mɔgɔ dɔ ɲinina o sen ka taa donc min ye péage ye n'an b'a fɔ a ma ko Segu sira kan ka taa donc Senso dugu dɔ bɛ yen ko Senso i hakili b'a la le 11 juin o y'o attaqué ka taa donc ka maa dɔ fa ka taa donc o péage yɔrɔ la o maaw de tun ɲinitɔla don armée nɔfɛ o bɔlen ka taa ka taa donc o ɲinini kɔnɔna na o ye terroriste 2 faga o ye marifa a bɛ fɔ min ma PKM ka taa o ye 1 minɛ o ye AK-47 1 minɛ ani kisɛ caman minɛ na ka taa donc o kɔnɔna na ani maa min ka taa donc ni o dalen t'o la n'a fɔ o ma ko suspect ka taa donc o y'olu minɛ baara kɛlen ka taa ka taa donc an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ fɛn wɛrɛ bɔra a kɔnɔ o fɛn wɛrɛ in kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ tile 2 in na ka taa donc RFI ka taa donc o y'o ka laadala tiɲɛni in daminɛ o ye communiqué dɔ kɛ ko rapport ko nin dugu na ko an ka armée taara bin ka donc k'o taara dugu na o y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba ni ka taa donc maa min tɛ se ka bɔ olu dɔrɔn de bɛ dugu in kɔnɔ k'o ye musow ladon o ka so kɔnɔ ka t'o ka sanu minɛ o la ko Wagner mɔgɔw ani donzow n'o ye dɔgɔnɔ donzo ye n'a bɛ f'o ma ko Dana Amasagu ko le farala ninnu kan ka taa donc armée kan ka taa bin fulamusow kan i b'a dɔn ne ye kuma jugu ye dɛ i b'a dɔn ne ye kuma jugu ye dɛ u b'a fɛ k'an bila ɲɔgɔn na dɔrɔn ça veut dire ka taa donc o b'a fɔ ko Rusiw ka taa donc fo b'a fɔ ko Rusiw ka taa ka Wagner ko ani dɔgɔnɔ donzow n'o ye Dana Amasagu ye k'o taara bin fulamusow de kan ko y'o maga ka taa k'u ka fini b'o la ka maga o la ka tila ka taa donc ka bin o kan n'i ye jateminɛ kɛ o kɔnɔna na o kuma ye kuma jugu ye kuma jugu belebele pour que k'a dɔn k'a fɔ a juguya yɔrɔ ye mun ye siya 2 b'a fɔ président kelen ka taa n'o ye Macron ye a ka kɔsa in na Algérie a nalen Afrique kɔnɔna na a ye kuma dɔ fɔ n'o kɛra ko armée k'o bɛ taa Filadugu dɔw ci k'o bɛ fulaw faga la o Faransi kelen de bɛ tilala ka nin fɔ parce que an y'o attaqué devant les Nations Unies c'est pour cela anw ka parti tɔgɔ la nous soutenons par ma voix le gouvernement de la transition o ye n ka fɛngɛ min kɛ n ka donc ka attaqué min kɛ n ka donc ka plainte min kɛ contre la France dans l'implication ka jamana ka ci ka jamanadenw bila ɲɔgɔn na ka maaw armée n ka donc pour que ka jamana attaqué nous soutenons de façon très ferme le gouvernement de la transition pour la o ye plainte min déposée pour l'intégrité du territoire national o ɲɛ bɛ France tɛgɛ min na n ka tiɲɛni kɔnɔna na comme ni élément min kɛra n ka o ye min fɔ RFI la Europe bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko plainte min kɛra contre le Mali ko Mali ye plainte min kɛ k'a tɛ ta en compte nous condamnons une fois de plus parce que Nations Unies ye mɔgɔw sɔrɔ yɔrɔ de ye baara in ka se ka kɛ n ka ni tiɲɛ bɛ min bolo ka tiɲɛ ka d'a ma donc nous c'est notre soutien pour la République jateminɛ kɛra k'a fɔ o kɛlen ka ban le 5 septembre patrouille dɔ kɛra n ka donc Dora n'o ye secteur min ye n'o ye Tomini ya fan fɛ ye maa 8 o dalen t'o la n'an b'a fɔ a ma ko suspect olu minɛna ka di gendarmerie ma baaraw bɛ kɛla k'a lajɛ n ka donc kow kɛlen bɛ cogo min
jateminɛ kɛra k'a fɔ tile fila in na le 4 9e mois n'o ye septembre ye Gao convoi MINUSMA o tatɔla o ka patrouille dɔ la terroristes y'o attaqué o attaquelen o ka convoi yɛlɛla mine kan o ye tiri k'o kan mais MINUSMA mɔgɔ kelen de banana an bɛ dugawu k'a ye n ka taa donc ala k'an ka taa donc nɔgɔya da jateminɛ kɛra k'a fɔ le 6 septembre an ka avion ninnu ka donc ka laadala ciw la pour ka se ka terroristes kɛlɛ o ye n ka taa donc mugujuguw fili an b'a fɔ secteur min ma n ka talata ye comme a ka kɔrɔbɔrɔ tɔgɔ dɔn talata ye donc o secteur la mugujuguw filila jateminɛ kɛra k'a fɔ kunun wula fɛ vers 2 heures du matin Yoroso à camp de garde 2 heures du matin maa dɔw sɔrɔla moto n ka taa donc ani katakatani na ka na ka préfet ka so ani n ka taa garde kan ko tiri k'o kan o ye miniti 42 ɲɔgɔn kɛ o bɛ mugujugu filila ɲɔgɔn kan mais jateminɛ kɛra k'a fɔ o sera ka préfet ka mobili suɲɛ ka taa n'a ye o ye chef de peloton n'o ye gardiw ka ɲɛmaa ye o y'u ka mobili tiɲɛ mais maa ma to a la maaw sera ka wuli ka jɔ n ka taa k'o ka baara kɛ donc o kɔnɔna na an bɛ se ka hakilina min di min kɛra insécurité yɔrɔ la ani hakilina min dira o an b'a ɲini n ka taa k'a lajɛ n'an sera k'an ka maaw n ka taa donc an sera ka ɲinini min kɛ n'an sera ka hakilina dɔw sɔrɔ o kɔnɔna na pour que n ka jateminɛ kɛra gɛlɛya min bɛ yen n ka taa donc an ka se ka taa n'a ye. Ayiwa yan'o cɛ munna I ye kuma dɔ fɔ sisan kuma in ka bon kosɛbɛ hakili ma n'a fɔra ko Macron kɔni k'a dɛsɛra sisan a ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ Mali ko la a dɛsɛlen don a taara yɔrɔ la a bɛ tɛgɛ fa bɔgɔ la nka sisan a ka RFI minnu fana bɛ ka bagabagali kumaw fɔ ka nkalonw tigɛ mais munna Mali fana kɔnɔ les vidéomans jusqu'à présent ani radio so dɔw ani lasela dɔw journalistes dɔw ka laseli munna gouvernement fana tɛna an fana tɛ wuli ka jɔ kɛ ka an ka jamana k'a défend ninnu fana contre la parce que an y'a ye k'a fɔ an ka kuma minnu bɛ kɛ bɔlɔlɔw sanfɛ minnu bɛ kɛ radio sow la a ye ninnu cɛ président in bɔ a ja kan kosɛbɛ kosɛbɛ parce que a y'a kuma fɔ a ka laseli yɔrɔ dɔw la donc mun b'a bali halisa an fana k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn depuis RFI y'a daminɛ kuma min bɔra ka fɔ sisan n'o tɔgɔ bɔra ka min fɔ sisan kumaba de don min ka bon kosɛbɛ fɛn min don maa kan k'i hakili to a la kosɛbɛ a ye maa minnu fɔ k'olu taara bi mɔgɔ dɔw kan vraiment an ka hakili to a la fɛn dɔ don u b'a fɛ k'o de dɔn an senkɔrɔ an kana bi ni piège ninnu kɔnɔna na an fana ka kunnafonidilaw u ka contrôle kɛ maa minnu bɛ kunnafoniw di radio sow sanfɛ bɔlɔlɔw sanfɛ journaux kɔnɔna na an fana k'an ka marifa ta sisan an k'an ka kɛlɛ kɛ k'an ka jamana sauver an ta tɛ mɔgɔ ko ye an ta man ka kɛ mɔgɔ ko ye an tɛna se radio fana k'a fɔ k'an ye kiiritigɛlaw fana ye parce que ni dɔw ka laseli bɛ ko dɔw ye kiiritigɛlaw de kiiritigɛ ko tɛ o bɛɛ b'i ka jamana de défend an fana ka fara ɲɔgɔn kan n'u tugu bɔra k'a fɔ sisan an ka fara ɲɔgɔn kan an fana k'an ka jamana défend an ka fana k'u la gosi n'o kɛra n'an y'an sigi kunnafoni di la kɛlɛ la jɔyɔrɔba b'a la dɛ mais o yɛrɛ de ye n ka tɛ marifa ye parce que min don a bɛ fɔ nin ma bi n'i ye jateminɛ kɛ kosɛbɛ o b'u ka radio n'u ka télé bila la o baara in de la pour que tiɲɛni ka se ka kɛ donc jateminɛ min kɛlen don I ye min fɔ o de ye n ka tɛ danbe baara ye o de ye hɔrɔnya baara ye o de b'a to jamana bɛ se ka bɔ n ka tɛ donc gɛlɛya dɔw la mais Prince jɔn ni jɔn de bɛ jamana fɛ parce que min don I ka jamana kɛra gɛlɛya la cogo o cogo n'i y'i ka jamana lagosi tɔgɔ dɔ bɛ sɔrɔ ka f'i la siga t'o la I ye jateminɛ kɛ nin baara in bɛɛ bɛ kɛ la gɛlɛya kɛra cogo o cogo français journalistes français hommes politiques o bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka français défend I t'a ye journaliste kelen ko français don min bɛ n ka tɛ français lagosi fo an ka ministre des affaires étrangères la
pinsi mbe do ngata donc aka vesti la ta fo obeto sama ngata ka bo iba do ni coopération be signé ni baro be ke iba soro awli russe ci ngata donc ka drapeau ni ngata mali drapeau ni do blan russe drapeau ni blan aba do aka vesti la iba soro ni chinois ka coopération do chinois bo tadla ni burkina ka coopération do burkina bo tadla pour que mali ka la gauche ngata donc avec les russes fo obeta job ka fini sama ka yira ka fo ngata ka ya le ngata ko ni bi kala mais bi an b'a ye denmisɛnnin vidéo manu an b'a ye ko dɔw ko ye analyse politique ye an b'a ye dɔw ngata parce que déjà français bi ngata donc fɛn bɛɛ ko yo France ka nationalité b'o bolo France ka nationalité b'o bolo a kuma tɛ fɔra France ka nationalité o yɛrɛ de y'a fɔ France ka nationalité b'o bolo donc olu bɛ France de défend Mali kan a hɔrɔnya bɛ min a danbe bɛ min a halalaya bɛ min quelle que soit la situation de ton pays, ni tu sais que comment qui ka jamana défend, il b'i datu. Mais qui ka jamana la gauche ka di mɔgɔ wɛrɛ ma, ni malien den damani tɛ maa ye. Non mais o jamana den juguya de mɔgɔ ma ko min man ka bɔ faso den juguya dɔ ye o. Donc o de bɛ kɛla bɛɛ b'a dɔn min b'a kɛla o se bɛɛ b'o dɔn min b'a kɛla bɛɛ b'o dɔn i ye min fɔ o de ye kuma tiɲɛ ye. Donc n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ segin ka na Mariam Sagara bɔra ka kuma. N'o ye Diripa Ɲɛma ye a ye min kɛ colonel Mariam Sagara donc o ye adjoint hakilina min taara an bɛ Mariam lamɛn an ka a lamɛn ka tɛ donc a ye min fɔ Mariam an k'a lajɛ ni an sera k'a sɔrɔ n b'a fɔ réseau de man ɲi wa n t'a dɔn donc problème b'an na dɔɔnin yanni ka Mariam sɔrɔ an bɛ halisa yanni ka Mariam sɔrɔ an bɛ Ture fo Mali Web TV ale bɛ kumaso kɔnɔ radio ta k'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a sɔrɔ cogo min na an b'a yɛrɛ fana k'a fɔ aw sɔgɔlen don Kutuba kɛnɛ radio fréquence sɔrɔ 93.3 buruburu 8 wala fɔ bugu Kulibana Suguni na ninnu tɔgɔ ani Mahamadu Korogo ko ne ma prince k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn halisa n'ale ma sɔrɔ an bɛ se ka taa ni an ka donc très bien ngata réseau ko donc an bɛ tila ka segin ka na kan donc an b'i ka élément min bɛ élément ma se ka sɔn élément ma se ka sɔn ngata donc an t'a dɔn min kɛlen don n'ala sɔnna kɔfɛ an bɛna lajɛ ni élément yi sɔnna donc an bɛ tɛmɛ ni laseliw ye très bien donc n b'i ka bila la an bɛ continuer an bɛ taa ni voilà an y'a ye k'a fɔ docteur Sogɛl Ogala Mayiga a bɛ waati jan bɔ donc fɔra ko dɔgɔkun kelen dɔgɔkun fila k'a bɛ wuli ka baara daminɛ an y'a ye k'a fɔ premier ministre kɔni a bɛ don min na ko bi halisa a ladalen don an bɛ segin ka na élément sɔnna mɔgɔw taara ka taa jɛtoro du su fɛ u k'a fɔ k'u ka sɛnɛ kɛ mɔgɔw b'o fɔ an tɛ mɔgɔ bali i ka fɔli la mais sɔrɔsiw fɛnɛ bɛ chaque fois u bɛ tɛmɛ yɔrɔw la hali kunu ne ye ɲininkali kɛ ɲɔnɔ fanfɛla la ko yɛlɛ a b'a ye sɛnɛko ko wayi ko hali bi ko faamaw bɛ tɛmɛ kuma bɛɛ u tɛ faama tɛmɛni ma donc terrorisiw yɛrɛ tɛ bɔ kɛnɛ kan tuguni k'a fɔ k'u bɛna mɔgɔ attaquer i ka foro la o nɔgɔyalen don kosɛbɛ olu de bɛ k'u ka sɛnɛ kɛ ni hakili sigi ye hali olu ni mɔgɔ wɛrɛ bɛnnen don ko kan an kɔni t'o ɲɛdɔn mais faamaw kɔni ma jɔ moi duti ma mɔgɔ si jɔ an ka opération continue la yɔrɔ bɛɛ k'a daminɛ i Gawo i faya kɔnɔna ninnu ni fɛnw an taara yɔrɔ bɛɛ la sɔrɔsiw b'a yɔrɔ bɛɛ la baara bɛ ka kɛ baara ma jɔ baara bɛ ka continuer cogo min na minɛn bɛ ka d'u ma an yɛrɛ ka sɔrɔsiw bi bi in na hali n'a fɔra k'u k'u jɔ u t'a ɲini k'u jɔ olu de bɛ continuer u bɛ évoluer terrain kan parce que dusu kura de donn'u kɔnɔ u ye minɛn sɔrɔ u ye dusu kura sɔrɔ ka population sécuriser parce que u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko population jigi dalen don kan donc an bɛ fan bɛɛ baara bɛ ka kɛ cogo min na baara bɛ ka kɛ ten samiya ko t'a la tilema ko t'a la mais baara bɛ ka continuer an b'a ɲini fɛnɛ ka taa ɲɛ o sens de mais Mariam ka kumakan ye Diripa Ɲɛma pour ka se ka mɔgɔ rassurer k'a fɔ baara bɛ kɛla hakilisigi kɔnɔ baara bɛ kɛla pour que jamanadenw ka taa ka continuer armée bɛ continuer na k'a ka baara kɛ baara kan ka kɛ cogo min donc ko maliyɛnw k'a faamuya k'a fɔ ko in ka taa donc a bɛ kɛla cogo min ka taa donc hakilisigi b'a la donc an k'a faamuya a cogoya la an bɔlen aussi ka taa donc tile fila na i ye rumeur caman lamɛn k'a fɔ maa min ka taa donc denmisɛnnin ninnu min donna formation na réseaux sociaux la o y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 200 ɲɔgɔn bolila lieutenant n'o ye formation ɲɛmaa dɔ ye donc an b'ale wele ale yɛrɛ k'i hakililanta fɔ Hawa Danbele donc formation kun ye jumɛn ye an b'a ɲininka a k'a da don a la
donc nana nyere ya ye mi me ka ko réseau quand c'est pas vrai et mi fora ko des cas d'avortement forcé par des manœuvrages intenses c'est pas du tout vrai il y a no manœuvrage intensité que la mochila ya no jawu ya de nous nana ou be former pour préparer pour bla ou ka service fitiru nye donc nous voilà no do be no de pour wolola coningation tout ka famille la do be no de pour wolola ou ta do jama e mi donc ou la mona mama ni papa drone bolo donc ni nana ya no ini jama be baraka ɲɔgɔn fɛ donc idem sugu dɔ bila yani ka na no ibo bɛɛ bila an bi glandi k'i bila i ka fitiri fonction kam donc nervosité n'o bɛ mɔgɔ min na i b'a bila ni jamanen don ni nana no i b'a bila yan no donc ni ti mɔgɔ yɛrɛ fɛ ni nana no i bɛ kɛ mɔgɔ fɛ pour que ni bɔra yan no i ni mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ se ka baara kɛ kiliman bɛɛ kɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ yɔrɔ bɛɛ i bɛ se ka mɔgɔ sugu bɛɛ kun donc min ye conditionnement physique ye o ye an n'an ka sɔrɔsi ɲɔgɔn de cɛ ye mais min ye dɔɔni kɔni o bɛ k'u kun tɛ se ka don ka bɔ k'u tɛ bɔ n'an fɛnɛ ka souvenir ye mais min ye ka intensifier o kan o ti yan an t'u bila jinɔgɔ la yan u tɛ wurulen yan u tɛ si tɛ yan nɔ foyi tɛ kulu la yan nɔ mais fitinin minnu bɛ kɛ o ye k'u dilan de u tɛ se ka former i komi an ka recrues minnu bɛna to au sein de notre armée a tɛ se ka kɛ komi o mais o fɛnɛ tɛ se ka na don ka bɔ ten i komi u nana cogo min ka bɔ ten o fɛnɛ tɛ se ka bɛn avant tout u bɛ sɔrɔsiya milieu de kɔnɔ u nana d'an ma an k'u former de fitinin bɛ k'u kun min tɛ digi u la quoi cas de maladie caman bɛ yen nɔ olu ye handicapés caman n'u ka banaw nana mais olu minɛlen don n'u ka bana ye u épargnélen don fɛn baden de la u tɛ tɔɔrɔ min ka nɔgɔ u ma ka n'u ka furu suit ka tɔw suit u b'a kɛ ten de donc sisan foyi wajibiyalen tɛ mɔgɔ si de kan centre kɔnɔ yan nɔ tant que i ka kɛnɛ kɔni i kɔni ni tɔw b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ bon ni bana b'i la fɛnɛ i bɛ épargner ni kɔni ye tenibilen don fɛn dɔ ka k'i la manœuvrage ma kɛ mɔgɔ si ka problème causer yan fɔlɔ o manœuvrage ma kɛ mɔgɔ si la yan donc minnu bɛ réseaux sociaux la o kɔni o ye ko wɛrɛ de ye ne yɛrɛ nana yanni ne ka na n y'a mɛn k'a fɔ ko 200 désertera ne ma n'o 200 désertera sɔrɔ yan mɔgɔ dafalen bi yan n'a bɔra mɔgɔ 2 ɲɔgɔnna na o fɛnɛ ye permission de b'olu bolo a banna sinon mɔgɔ si ma déserter à cause des manœuvrages intenses ne m'o ye yan je mens pas je suis lieutenant je vais pas mentir. Donc y'a ye parce que Mali réseaux sociaux ni ma attention ka bi jamana ye kun ye fɔ ka jugu dɛ ni SNG mɔgɔ mun ne fonction publique concours kan n'u passé donc n'olu passé la nga ta pour o ka se ka former ka ɲɛ o b'a dɔn hali malifata ni don min n'o taara ka baara daminɛ ni dɔ ko k'a b'o attaquer olu yɛrɛ bɛ se ka malifata ka se ka kɛlɛ kɛ ko yɛrɛ de o ye kelen ye k'o don k'o ka adamadenya dilan effectivement a y'a fɔ cogo min dɔw bɛ papa ni mama dɔrɔn de dɔn dɔw yɛrɛ ka hali n'i ye fɛn dɔ fɔ ka taa o bɛ ci ka ta ka yɛrɛkɛ n tɛ sɔn nin ma mais n'i taara kalo damani na o b'i don ka ta dɔn ka adamadenya don da fɛ n'i k'i tɛ mɔgɔ fɛ i bɛ kɛ mɔgɔ fɛ n'i ko i dusu ka bon i dusu ka bon i b'o bila yen donc o b'o i dilan k'i re-encadrer ka taa fɛn jugu min bɛɛ b'i la o b'i bɔ k'a bila ka taa parce que i bɛna baara de kɛ administration na administration t'i ka so ta ye administration ye Mali ta de ye ka taa pour que ka se ka dilan réseaux sociaux ye mun fɔ ko mɔgɔ 200 ɲɔgɔn ka taa dɔn k'o de ka taa dɔn ko bolila ko mɔgɔ 20 ani kɔ k'o kɔnɔ tiɲɛna manœuvre bila ko dɔw yɛrɛ bɛ ka taa dɔn k'o bɛ saya ni fɛn ka cɛ o de la ministre ka dɔn ko n'o ye ministre de l'emploi hali bi n b'a fo ka barika da concours dilanlen ka ɲɛ a y'a ɲini ka taa bɔ pour que denmisɛnninw ka don nin kɔnɔna na bana bɛ maa o maa la i ka bana bɛ écarté n'i ka bana b'a to ni agent b'i la n ka tɛ ne tɛ se ka baara dɔ kɛ o bana dɔw b'i la n ka tɛ i tɛ se k'o kɛ i bɛ bila yen mais formation na ala ye don o don aw kun bɛ di tenue bɛ don aw la k'a kɛ i n'a fɔ aw ye militaires de k'an kɔnɔ sɔgɔma joona réveil bɛ kɛ n ka tɛ i bɛ wuli ka jɔ sɔgɔma parce que i kan ka taa baarakɛyɔrɔ de la i bɛ wuli ka na ka drapeau kɔrɔ donc min kan ka kɛ o bɛ k'i la donc sɔgɔma ka taa donc min ka taa donc condition physique ka taa n'o ka ɲi tulu ka ca i fari la o bɛ tulu bɔ a la donc i kan ka dilan cogo min i bɛ dilan ka taa pour que baara ka se ka kɛ donc nous saluons l'initiative nous pensons que réellement c'est bon parce que jamanadenw bɛɛ ka se ka taa ka taa marifa bɛ ci cogo min parce que an bɛ taa la cogo min an t'a dɔn pour que bɛɛ ka se marifa ci cogo la et que chacun doit être soldat de réserve donc ni Mali mako b'i la pour que i ka se ka bila a kɔnɔna na nous saluons les initiatives donc o ye nin hakilina ye donc il est important an k'o fɔ n ka taa mɔgɔw ka se ka faamuya la Yusuf Toloba kuma na an b'ale yɛrɛ lamɛn hakilina dɔw ka taa donc a y'a fɔ an b'a lamɛn ka daminɛ ɲɔgɔn ka n'a fɔ Moti k'a fɔ ko kɛlɛ banna o tɛ dɛ ji de donna u tɛ se ka taa cogo min ka di u ye a ma nɔgɔn ne kɔni bɛ surasiw fo hali bi u ka continuer u ka baara fɛ u kana mɔgɔ ɲɛ t'a lajɛ dɛ k'a fɔ ko surasiw donna tan a bɔra tan a donna tan surasiw bɛ tɛmɛ mɔgɔ caman na yan u ma ca a dugu la o
n'a y'a ye surasiw donna dugu la ko dɔ de bɛ yen a surasiw aw kana ɲɛ da a lajɛ baara ni aw ka kɔntini mɔgɔ caman b'a la ka pilan ye ko surasiw donna tan surasiw bɔra tan tile ti bin k'a sɔrɔ a ci ma se ne ma a surasiw ne tɛ kuma o kan koyi an b'a ta jamana nin de ka sumaya ne y'a fɔ bɛɛ ye aw kana don jadiziya la aw kana accord signé ni jadiziw ye ayiwa a nafa filɛ dɛ mɔgɔ o mɔgɔ y'a accord signé ni jadiziw ye n'a surasiw ma don dossier bɛ don foyi t'o bali bi aw bɛ taa darapo dɔw minɛ ka sigi aw ka dugu la de a donna ta a bɔra ta an ka foyi t'o la mɔgɔ min darapo hakili bɛ maa minnu na an b'olu dɔn mali kani bɛ maa minnu na an b'u dɔn n'a i bɔra jadiziya la n'a déclaré ne kɔni y'a accord signé mais ne bɔra la bi ne bɔra la sini jadiziw bɛ yan yɔrɔ la jadiziw bɛ yan yɔrɔ la i b'a fɔ surasiw ye surasiw bɛ taa aw nɔfɛ tant que n'a i ma o kɛ n'a y'a jadiziw mara i ka dugu kɔnɔ n'a surasiw nana i sɔrɔ i ka dugu kɔnɔ jadiziw bɛ yen ayiwa surasiw y'a fɛn min kɛ aw kana déclaré dɛ jadiziw bɛ kɛlɛ cogo min na aw bɛ kɛlɛ ten c'est clair et net a kɛlɛ nin ma ban koyi samiyɛ don yɔrɔ min ka di u ye u tɛ se ka taa o sumaya de bɛ yen a kelen kelen minnu bɛ yen surasiw aw ka kɔni n'a ka baara fɛ dɔrɔn dosow ka poste minnu bɛ sirada la mɔgɔ minnu b'a la ka pilan ni jadiziw ka minɛn olu de bɛ taa n'a ye olu de bɛ taa information di jadiziw ma don o don sira la mɔgɔw bɛ attaquer jɔn de y'a fɔ faamaw aw ka taa sigi yan ou bien aw ka taa nin kɛ faamaw jɔn de y'a déclaré maasi Moti mara la jɔn de y'a déclaré douane sira tigɛlen filɛ fo kalo 2 ou bien kalo 3 jɔn de y'a déclaré doso ko tɛ koyi u b'a fɛ mɔgɔ minnu b'a la ka kojugu kɛ fɛ dɔgɔn na n'a u bɛ taa dɔrɔn dosow bɛ wuli komi dosow bɛ sirada la u bɛ ka déclaré o de kama hali n'a aw ma bɔ kojugu la k'a fɔ ko aw bɛna yaala cogo min ka di aw ye an ka yɔrɔ la yan wa wa kuma t'a la mɔgɔ minnu bɛ taa filɛ ye ko dosow donna tan dosow bɔra tan u siya dɔnlen don a mɔgɔ o mɔgɔ i bolo bɛ jadiziw bolo sirada do dugu kɔnɔna do an t'i to ni ye Toloba ka kuma ye donc an tɛna commentaire k'a kan kuma fɔra cogo min ka taa donc an b'a lase donc bɛɛ ye faamuyali sɔrɔ a la nin ye o ka hakilina ye toujours sécurité ko la président Burkina Faso bɔra yan a ye kumani min fɔ bamanankan fitinin na an k'o lamɛn. Ça fait 12 500 gouvernements mis accordés paysans, à peu près 9 400 tonnes. An nana teriya sira taama de la Mali la ka d'a kan Mali ni Burkina a bɛɛ kun tilenna kelen ye banbanciw ye gɛlɛya mun lase jamana fila in ma an nalen bɛ k'o de kuma ɲɔgɔnya fo ka taa se baara wɛrɛw ma walasa jamana fila in ka lakana bɛ sinsin cogo min na ka misali fɛnɛ ta Mali jamana bɛ k'a ka baaraw boloda sira mun kan lakana sira kɔnɔ o de ye anw nakun jɔnjɔn yɛrɛ. Ne dani ma ye. Bamanankan ka surun mais mosikan o bɛ bamanankan mɛn Burkina comme a ye dɔɔni kɛ Bamakɔ yan ka tɛmɛ donc i y'a ye n ka taa i b'a fɔ ko bamananden yɛrɛ ka taa a y'a n'a mɔsiya fɔ ka a dilan ka ɲɛ n ka taa donc quelques minutes pour que bɛɛ ka fɛn faamuya a ye min fɔ n bɛ ka bila la n ka taa donc maintenant jamana fila saba in a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tariku la yɔrɔ caman na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ caman na an ka taabolow la donc jamana ninnu an b'a fɔ n ko an n'u bɛ fa la n'u bɛ ba la ayiwa n'o tɔgɔ an bɛ taa n'an ka ɲininkali ye sisan kɔni an sera politiki kunda fɛn min ye an ka premier ministre Choguel an y'a ye k'a fɔ kɔni a bɛ cogo jumɛn fɔlɔ a ka état bɛ cogo min na comme aw y'a masurunya mɔgɔw ye Choguel aw dalen dɔ la ka tigɛ a la k'a fɔ a bɛ se ka wuli ka na ka jɔyɔrɔ in sɔrɔ wa. Kunun conseil des ministres tɛmɛlen ka taa président de la transition bɔra ka ɲɛfɔ bɛɛ ye n ka ko Choguel k'i va très bien ko bana in a tɔgɔ sɛgɛn min ka taa donc ne maa sɛgɛnna fo ka kɛ bana ye ko k'a fɔ ministre bɛɛ n ka taa saba sɛgɛn fo ka na kɛ bana ye mais ni sɛgɛn bɛ bana o donc o kɔnɔna na tun bɛ repos forcé la président de la république conseil des ministres a y'a fɔ bɛɛ ye ko saba ni ala sɔnna bi le ministre n ka taa intérimaire Maïga o kan ka bɔ ka kuma jabaranin na à partir de 21 heures aujourd'hui a bɛ Choguel ka lahaliya a b'a fɔ maliyɛnw ye bi inchallah inchallah a bɛ kuma aussi
an ye kuma min fɔ n ka tɛ donc ni tiɲɛni bɛ yen ka tɛ maliko min bɛ yen ka tɛ donc hakilina min bɛ yen ka tɛ donc a bɛ bɔ an b'a ɲini maliyɛnw bɛɛ da jɛlen fɛ u ka ORTM lajɛ Choguel ka lahaliya ni fɛn tɔw ka tɛ donc a bɛna fɔ sur instruction du président de la République donc n bɛ kuma to o yɔrɔnin na n tɛna don o la filanan na i ye kuma dɔ fɔ n ka tɛ donc ko maa dɔw ye a fɔ réseaux sociaux la ko Ablaye ye maaw gɛn primature la nkalon don parce que min don primature la mɔgɔ si tɛ yen videoman k'a fɔ min ma nommé k'a fɔ ko bɛ baara kɛ n ka tɛ donc ko bɛ taa sigi n ka tɛ primature la nkalon don ni maa o maa y'a fɔ n ka tɛ jugu nkalon don ni cérémonie bɛ yen o bɛ wele ka taa n'o tilala Touré min filɛ nin ka taa a bɛ wele ka taa ni baara banna n ka tɛ bɛɛ bɛ taa ni yɛrɛ mais n y'a mɛn arajow la n y'a mɛn yɔrɔ dɔw la kunun maa min tun tɛ primature fɛ maa min yɛrɛ tɛ Mayiga fɛ bi n ye jateminɛ kɛ k'a fɔ olu de bɛ kulela don o don k'a fɔ Mayiga ɲɔgɔn tɛ Mayiga ye nin kɛ Mayiga ye nin kɛ Mayiga selen primature la n ka tɛ donc a ye réunion kɛ primature mɔgɔw fɛ a ko ne tɛ na k'a fɔ ko n bɛ ko dɔn ka tɛmɛ aw kan aw yɛrɛ bɛ administration dɔn ka tɛmɛ ne Mayiga kan baara de dira ne ma premier ministre ka donc bi a bɛ yɔrɔ min n'a banana a banana Mali ko de kama a bɛ Mali baara de la a y'a yɛrɛ di Mali de ma pour que ne sɛgɛn in ka se ka sɔrɔ kosɛbɛ a ko ne kɔrɔtɔlen don a ka segin ka na n nana de ka tɛ baara min kalifana na n k'o baara kɛ joona sani a ka segin ka na ne mana ka mɔgɔ si bɔ a ka place la premier ministre intérimaire Mayiga n mana mɔgɔ si bɔ a ka place la parce que n ma mɔgɔ sigi ko kalifana na waatinin dɔ de la n nana baara kan ka kɛ cogo min primature la n ka tɛ donc baara dɔw bɛ kɛ la aw bɛ tila n ka tɛ baara in na mais a bɛ bila ka taa secrétariat général du gouvernement a bɛ temps dɔw ta n nana de ka pour k'a fɔ bɛɛ ye n tɛ fɛ n ka tɛ donc lenteur ka k'a kɔnɔna baara ka kɛ teliya kɔnɔ bɛɛ ka woroli ye min ye bɛɛ k'i ka woroli kɛ n ka tɛ donc pour que an ka sunɔgɔ dabila parce que an ye engagement de ta sur le plan international élection ka se ka kɛ baaraw ka se ka kɛ jɛya kɔnɔna na an ye timing min de di parce que temps ta an bolo parce que n ka tɛ an jugu ye n ka tɛ donc waati de donc an ka baara k'o kɔnɔna na n nana k'o consigne de d'aw ma pour que baara in ka se ka kɛ lundi min kan ka kɛ mardi min kan ka kɛ sani conseil des ministres ka kɛ mercredi n ka tɛ min kan ka kɛ o ye nin a y'o de fɔ n ye n ka tɛ donc maaw ye Renouveau TV Joliba Télé Ouverture Média denmisɛnnin dɔw bɛ Faransi n y'a ye n ka tɛ n dɔgɔnin Maliki ninnu n y'o ka réseau ye n ye Cherche Daniel ninnu ye n ye mɔgɔ caman ye o bɛ kulela wo wa Mayiga nana ɲɔgɔn tɛ yen Mayiga bɛ yen n ka taa mɔgɔ dɔw Mayiga dɔn a bɛna confirmer Mayiga dɔn Mayiga t'o dɔn Mayiga tɛ n ka taa bi n ka taa nin délation kɔnɔ parce que Mayiga b'a dɔn n ka taa adamaden siya min don ni jugu kɔni y'a ye ko n ka k'i ɲɔgɔn tɛ i ka da la k'a fɔ i fagali de b'a kɔnɔ donc Mayiga y'a faamuya n ye Mayiga rencontré a y'o de fɔ ne ye a ko tonton baara ka ca ne bolo n kɔrɔtɔlen don ka taa ka tila n ka taa donc pour que a kana n ka fɛn d'a ma n ka taa donc ni mɔgɔw bɛ kulela fɛn wɛrɛ kama juguya bolo la dɔw ko k'a tun sara dɔw ko nin kɛra dɔw ko nin kɛra mais n bɛ min fɔ maliyɛndenw ye n ka taa donc danbetigiw ni hɔrɔn ni halalaw ye maa si ka bana ma deli ka mɔgɔ préoccupé Mali la ka tɛmɛ Choguel ta kɛra cogo min maliyɛn bɛɛ ka wuli ka jɔ ka jɔ maliyɛn de l'extérieur wele bɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ à l'intérieur Gawo Tɔnbukutu Mali fan bɛɛ jɔrɔlen don parce que mɔgɔ ko il y a le tandem Choguel Assimi qui marche parce que militaires y a fɔ yan a kana digi mɔgɔ la militaires tun bɛ yan kalo 9 foyi tun ma bouger foyi o kɛra e ɲɛna yan tiɲɛ tɛ wa ninnu bɛɛ tun b'u ka place kelen na au contraire Assimi tun b'i occupé sécurité ko ani fɛn wɛrɛ de la bandɔ y'o d'o ma mais mun de bɔra cogoya la fɛn min bɔra cogoya la Choguel nalen bɛɛ ye min kɛra o ti kɔnɔdimi ye o ye ɲɛdimi de an ka juguya dabila an ka hasidiya dabila an ka hasidiya dabila jamana kɔnɔ prince kuma tiɲɛ ye nin de mais dɔw ko a y'u ka dunta bali dɔw ko
olu bi sueni mi kɛ ngata o balla donc ko a y'an gɛn ka bɔ dɔw ko k'ale de mandat da dɔw kan ko bi ngata Côte d'Ivoire ni yɔrɔ wɛrɛ bi n'i ye jateminɛ kɛ n y'a ye Bubu ka denmisɛnnin dɔw y'a sɛbɛn ko Ikasa binna ngata donc ko o taara dɔgɔtɔrɔso la clinique kɔnɔ o y'a sɔrɔ Ikasa bɛ aéroport la ka taa Burkina président kunbɛn ala mais o tɛ ninnu minɛ k'u datugu mais min dɔn justice de nɔ dɔn ala ma bɛna se justice ko in na ngata komi an da bɛ se procès in na ngata donc a kɛra cogo di URD procès an da bɛna se a la ngata donc an bɛ se justice ma bi o justice ka ko yɛrɛ kɔni donc ko ye min ye bi n y'o de fɔ jamana o jamana ni justice tɛ yen jamana tɛ wuli ka jamana tɛ yen dɛ n y'o de f'i ye yan fo justice ka ɲɛ Allemagne ɲɛmaa y'o de fɔ ngata k'ale t'a fɔ ko mɔgɔ kana affaire kɛ Mali la ko parce que ko justice tɛ yan n y'a fɔ juge ye ko n'an ma jɔ o jɔyɔrɔ la armée wulila cogo cogo ka jamana récupérer ka d'a ma a b'an ka jamana ci sɔrɔ ko tɛ wari ko tɛ sécurité ko tɛ mais n'i ye jamana ta ka tɛmɛ maa min b'i diya Mali la ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye Mali justice parce que IBK tun y'o ban o la baara kɛra bi n ka tɛ donc fɛn bɛɛ ka d'aw ma donc ni anw kan ka justice ta ka tɛ jamanadenw ka se ka da aw la pour que an k'a dɔn k'a fɔ an man kan ka siran aw ye an kan ka siran sariya de ɲɛ aw b'a fɔ k'a bɛ maaw de bagabaga ko mɔgɔw ka siran aw ye u tora jɔ a ma i sera a tɛ bɛn a tɛ bɛn parce que jamanaden foyi ma fisa ni jamanaden ye ala ye place min da aw man ka taa a ma di maa si ma k'aw ka to nɔ na ka taa donc a ka sariya fɛngɛ mais an bɛ se URD ta n ka tɛ kabako ko min kɛra a kɔnɔna na URD la n ka tɛ jugement kɛra n ka tɛ ko gagnant ka mɔgɔw n ka tɛ ko gagnera donc bi n ka tɛ donc o décision min bɔra n da bɛ don a la n ka tɛ parce que juge saba kɔnɔna na fɛn min kɛra o ni ɲɔgɔn cɛ duniya bɛ ɲini ka wuli parce que président ye baara min kɛ juge saba dɔ n ka tɛ baara kɛra cogo min ɲugu bɛ k'o la mais fɛn min kɛra fɛnkɛ ka waati la n ka tɛ donc Bakari Togola ka waati la a fɔra ko mansara dɔw ye fɛn dɔw minɛ et qu'au dossier n ka tɛ ministre de la justice ko n ka tɛ k'o dossier bɛ n ka tɛ fɛnkɛ la monsieur le ministre de la justice hali bi a ma foyi ye on n'a rien vu a ma foyi ye parce que min don aw y'a fɔ n ka tɛ ko la situation Bakari Togola ta n ka tɛ problème b'a kɔnɔna na aw ko fɛn dɔw minɛna la mais c'est juste qui devrait être radié et montré à l'opinion nationale et internationale à ma quai. URD ta il paraît que Kasaba ba fait du corps. Kasaba là. Juge ça va de kanga décision ta. Ah, flato be nyugula de. Mais min kera l'été le kera. Inspection là, on sigle do ka kono, on va suivre pas à pas. Min kera ngata pour que ngata ni ka se ka ke misala ye ngata parce que maaw ko ka parti créé mun kɛra a kɔnɔna na n bɛ parenthèse da yɛlɛ san'an ka se Ghana URD procès ngata ni hakili b'a la ngata donc gɛlɛya kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ dɔw bɛ yen Gagnon n'a ka maaw ngata donc o taara commune 5 la ka taa plainte don situation nana ka juger a yirala gendarmerie ye ngata donc faux et usage de faux ta o contre la n'o jugement kan ka kɛ o tun kan ka minɛ ka don kaso la yɛrɛ mais o bilala o cogoya la fɔlɔ jugement bɛ continuer na o yɔrɔ la n ka taa donc min kɛra n ka taa donc exactement k'a fɔ n ka taa ko gɛlɛya kɛra n ka taa donc commune 3 la n ka taa donc o cabinet d'instruction o cabinet ninnu kɔnɔna na o hakilina min taara n ka taa donc o jugement fɔlɔ min kɛra commune jugement numéro 130 du 4 avril 2002 au tribunal de la commune 5 a yirala n ka taa k'a fɔ ko Gagnon ninnu gagnera ko élection kɛra ko gagnera or a yirala k'a fɔ mɔgɔ 4 bɛ yen maa 1 sara commune kan ye n ka taa rapport min kɛ maa 1 sara maa 3 ye plainte kɛ o contre la k'o ye signé kɛ olu tɔgɔ la n'i y'o mɔgɔ 4 ta ka bɔ yen o tɛ den tiɲɛ donc o kɔnɔna na mais juge y'o ta k'o bila kɔfɛ ka jugement kɛ k'ale ka sira t'o la o décision min taara ka taa de cour suprême ma le 7 cour suprême ka donc cour d'appel la cour d'appel ye décision ta o kɔnɔna na k'a fɔ k'o jugement kɛcogo ɲɛna k'a ɲɛna et aujourd'hui o mɔgɔ 3 de kan ka décision ta aa maa 2 n'o révolté len don dɛ est ce que o yɛrɛ b'a kalama ko décision taara cogo min est ce que président 1 de tɛ donc papier wɛrɛw bɔra o la
en sigilen do ka kono il faut que la justice comprenne dambe ko bala horoya bala sumala ka parti de l'anticomi sumala ka dambe de l'anticomi sumala ka horoya de l'anticomi sumala sara comi ko parti ko be takati doma ka songa to ni sumala halla haroti nyoko so tout simplement parce que quand le justicier ça fait honte et ça fait froid au dos. Donc en bas syndicat fait les jeunes de l'association des élèves et étudiants de 1991 ces jeunes révolutionnaires même aujourd'hui au niveau de la magistrature, nous comptons sur vous. Camarades, on vous demande et on vous réclame, donnez-nous l'honneur et la dignité au niveau de la justice. Parce que même il y a des juges extraordinaires, il y a des jeunes extraordinaires que nous avons rencontrés à l'école. On avait confiance à vous, camarades militants, camarades responsables, camarades jeunes de l'AIM, de l'Union démocratique homme et justice là. Donnez-nous l'honneur et la dignité, s'il vous plaît. C'est tous ceux qui sont là-bas, non, pour l'honneur de notre pays. Mais c'est comme il faut justice là, oui. Mais, Prince. Ah, donc, qui est là? Gagnona. Il est 14e vice-président. Gagnon. Gagnon. Adi madame Koubal Dobe ngata olde tunkera sumala ka directeur de campagne tumani dola. Sanoka sa sumala dami mi fo ne boton kono. Nani morawo kasama nyongo soro abena fezanye akera tugo minamba fo ka wani mando akumbe voyi la bora Gambie na mais c'est dommage. Voilà après mo do bana tara no fa alaka hinatigila. Donc voici au jugement de URD tangata donc amse ko fond. Amse ka anda domine au ce gouvernement est voyagé là-bas OK. Alu badra sajaja. Amale fa éviter. Pour la fête. Sajaja fana kana do fanye. Très bien tala. Alu badra. Téléphone na amse ka do ngara binyo. Awo. Donc ni jatimene ke tele flana. Anka job tara Togo. Mbi foli la se job ma. Abla job ka barkada. Ataranga dambe nanga horonya nanga halala ya mesegama. Togo yi. Et Prince. Mungu Togo. Anga comité de suivi de la transition. Togo présente au Nyemaïwa. Allez de moi démêler ka barake pour que embargo ka wuli ka bon ankawa. Kalo sabangata ameta nyogo yi. Forja simbe bara. Alama mina ke mali la ngata telefla na tina me kalo sabawre. Je peux mi fo. Et Mamou, Antalame. Je crois qu'il y a quelques éléments clés qu'il faut retenir par rapport à notre pays. C'est que, il y a un principe qui nous semble être important, qui a souvent conduit à des tensions avec nos voisins et avec nos partenaires. C'est toujours je rappelle ces principes parce que ça va aider pour nos discussions, pour il faut qu'anga segi san réunion en kadamne anga nyefo nyonye no ya anga tabolo job ko mu amba segi bamana kana ka defo mali on comprendre comment mieux interagir avec notre pays. Le premier principe, c'est de comprendre que personne n'aime le Mali mieux que les Maliens. Ako sane anda ga don kuma kono aka famia fe foro min ba fo ya amin bebea machine c'est que Mali fait que Mali on follow machine c'est que Mali fait que Mali on follow. Et personne ne connaît les problèmes du Mali mieux que les Maliens. Machine c'est que Mali problème donc quand Mali Malien machine c'est que Mali problème donc quand Malien et personne n'a une meilleure solution au problème du Mali mieux que les Maliens. Machine c'est que problème n'est donc solution sera là. La fondation donc ni Malien ou t'es. Et c'est que quoi faire? Que solution bien pour quand même Malien. Ça ne veut pas dire que les Maliens sont arrogants, mais ça veut dire seulement que les autres qui viennent nous aider doivent prendre le temps de parler avec nous
de nos compatriotes. Ko Maliens jangalen do. Ko mais to me ni be fe kana deme do mo fe. I ba ñini ka don folo atiki be fe mi fe. Sani ka to kan takibe deme do am. Comprendre et d'identifier la meilleure manière de pouvoir contribuer à une solution. Donc je crois que ça me semble être important. Il est important aussi de retenir que tout ce qui se fera au Mali doit se faire avec le Malien. En accord avec les Maliens, avec la contribution des Maliens, et nous n'accepterons rien qui puisse se faire sans les Maliens ou contre les Maliens. Je crois que ça me semble être aussi une donnée importante qu'il faut retenir. Et dans le cadre de nos rapports aussi avec nos partenaires, il est important de comprendre que le Mali nouveau n'acceptera pas aussi qu'on puisse nous imposer des agendas. Qu'on puisse nous imposer notre propre agenda, nos priorités, qu'on puisse nous imposer des dictats. Naturellement, cela va avec un prix à payer. Et ce qui est nouveau au Mali, c'est que bon, notre pays, notre gouvernement est désormais prêt à dire non quand nous estimons que l'aide ou l'assistance ou le partenariat qui nous sont proposés ne sont pas en ligne. Ambi ika nafolo ko ambi ngata doge ka adamadiya ko ma me bi saka son on ba hakilna na no jamana de ka yechuwe no jamana de ka hakilna o fen kura ngata o hakilna kura de talent do sita jamana ko nana ante jena ma saka fen do avec notre propre vision du Mali. Je crois que ça je crois qu'il est important qu'on le comprenne parce que pendant longtemps on a remarqué que pratiquement le Mali accompagnait les partenaires au Mali. On ne binga des partenaires au Blasra. Ça veut dire partenaires au Bina, min kadoué. Ha no partenaires au Nene Kanga Ketan. Ha école Kura Kanga Blanta. Ha armée Kanga équipetan. Ha Gata Tango Nene Kanga Ditan. Ha Moro Kanga informateur. Ako Kante Jena et Touré. Malika Hakilana ani Malika Yicho Nitseka no do o Konana. On y Hakli Jagabon Meke. Ani Hakilana Minta. Nitseka do Konana. Inika Naflo Taka Boy Malikono. Ani Itibara Kenyo. Maintenant, je crois que nous voudrions que le logiciel change. Pour que les partenaires comprennent que c'est le Mali qui sera dans le lead avec le prix que cela nécessite à payer. Mais que ceux qui veulent travailler dans le cadre de cette vision sont les bienvenus. Je crois que ceux qui ne veulent pas travailler dans le cadre donc c'est pour dire juste qu'on se comprenne avant d'entrer dans les discussions. Parce que certains veulent nous coller des stéréotypes pour dire que le Mali peut se fermer. N'était son oncle Hakilana, n'était son oncle Yetula, n'était fait un gars Jamana qui fait un tatou comme un cas Bokor Luna, Katugunga, Namba, Ka Macron, Ka Macron, América Nideke, Ambora, Anti Jena, Katatongo, América, Baramik, partenaire Mekangana, ni Chamando, Baby and Malikono, Anu Basic Kapuma, ni Barakanga Keto Mekato Barabeke, ni Mamte Soma. Il a minante. Oui. Le Mali ne veut pas travailler avec les gens, non. C'est que les choses ont changé seulement. Mais je une nouvelle vision. Nous voulons travailler avec les partenaires. Nous voulons travailler avec tous nos partenaires occidentaux, de l'Est, de l'Ouest, du Nord. Dans le cadre d'avantages comparatifs que nous pourrons tirer de ces partenariats. Il faut aussi comprendre que soutenir le Mali
Travailler avec le Mali n'est pas un cadeau au Mali. Nous avons la responsabilité première, c'est la stabilité au Mali qui occupe une position stratégique centrale dans l'Afrique de l'Ouest. Quand quelque chose de mauvais se passe au Mali aussi, ça va affecter. Donc, donc on va faut ka barakata pour que bara ngata donc ade ay min boloda maliko ngata donc ka duo kay ngata donc ne aya ko na ka hoya se donc ko ngato akatlat na na kuntla la ki meso ka ramasser amba marako de kunkai donc comment tamana chewra c'est wala kata bato parce que ama akili to la quoi mi ba be kono tuma do la ay ben ka choix donc parce que déjà ni ya foka ba iba so musukora do sigele lo ta famille. Donc c'est pour cela en bas que donc on peut donc effectivement en deux temps en bas traduire quatre langues pour diffuser. Donc à bien faut qu'à débarquer nous tu pour gagner négali et hakil naie ça ne réunion qu'à même ngata kama ou blangata sera mbika blala ngata ni négali warabe. Ayo anya meka foko dossier do fona dara procureur korole ko no zomba kulo ye ina fo munu ye jamana na folo ko tlongwa kala kerengana ka wali fenta ka kitaye ka wali fe akanga do dami fe jamala fe ko okumania o mako ke kele na horo fenye o tesla medine o tal anga la medine te soma kerje dine te soma wa alu munum kele ka marfa ere ta kama no e jadi sunu no e to terroriste no e ulu fona te so wali asuguma ngamali dendo be munu yoke ko ina fo engrais frelaté ou bola munun tara aéronefu sa ani munu ye waruta ka ta facture gonfler ka dossier tara tenga ta ke procureur général nyokoro ten dai ku ka fle ambi foli la c'est bi halibi mais néanmoins on n'est pas ce sujet de notre justice parce que ne kuma mbi sena amena engrais frelaté ko ngata bi Ibrahim Bokar ke awo amena pour nous bara mi ganga ke anga bot tlongela ka don sobela Mali nafolo tununi kɛra tiɲɛni kɛra maaw bɛ minɛ ka don kaso la o de enquête ka kɛ n ka taa donc o bɛ san damani kɛ kaso la o bɛ tila k'o bɔ k'o libérer an y'a ye yan Mali justice la min ma diya anw ye a y'a ka waati a y'a donna kaso la ka walidenw fa yan ka don kaso la o tilala k'a fɔ n ka taa ko situation ma sɔrɔ n ka taa a y'a bɔ k'a bila yan n ka taa non lui balugo bere rouge affaire a kɛra bɛɛ ɲɛ maaw kaso la ngata jugement te ni ko be dem ngata be kena fo dudu fo ka tigere fo ngata ka fo ngata o justice me kala après ngata donc ko be datu moi je ne suis pas fier de ma justice beaucoup de Maliens ne sont pas fiers de notre justice. La justice que le peuple malien, c'est une justice pour tout le monde. C'est pas une justice de clan. C'est pas une justice qui est Makangasran, Sariabolo, ni Choueni, Kangasra, ni code pour régler des comptes. Je ne suis pas pour cette justice. Je suis pour une justice indépendante. Et je pense que l'État est effort que la justice malienne aujourd'hui, effort selon les moyens de l'État, la sécurité assurée. Donc, condamnant, c'est que nous devrons avoir une justice à la hauteur. Une justice où Fantan Tesrankata. Ou une justice, et d'aller par la capacité, il faut que tu aies justice, il faut que tu aies et que justice de baraké, il y a une loi qui est de Kalan. Et que loi est interprétée, tu vois, la loi est bien et en âme et en conscience. Mais ni ni kekata maka ni ni kekata kafanga kibeta chrétien dugula kata Jésus deli wallah Allah tingati toi c'est que tieni ke kibeta maka ibi banga justice di kibeta maka wallah ka justice e ka maka tatimine parce que Allah essaie de dire il ka tiefo han ngata donc ni global Allah ko kale paix et salut sur lui. Allah kale to ngate tien. Tien to Muhammad. Paix et salut sur lui. Tien na chuku kanga fo. Mais ne bi ba tien na ka to arranger. Mo be fa kon nana.
tile fila na an ye dossier fila ye ka journaliste y'a bɔ i ye nin dossier fɔ ka tɛmɛ ka donc ministère de la sécurité ta kan n yɛrɛ bɔra Siana Takuyo de ka dossier wuli ne tɛ Siana supporter parce que Siana IBK mɔgɔ de Siana ma deli ka kɛ nin régime fɛ ni Siana bɛ dunyɔrɔ sɔrɔ min ka taa bɛ yen donc n b'a dɔn c'est que an bɛɛ formation siya de kɛ ne n'ale bɛ professionnel kɛ sanni an ka taa école supérieure la n b'a dɔn il est journaliste je suis journaliste avec ma carte de presse donc a ye min fɔ pour moi ni kuma tiɲɛ nana an ka taa donc an k'a fɔ moi je ne peux pas comprendre au ministère de la sécurité parce que kuma min fɔlen don Bamako ka caya bi il est important que sécurité d'État mɔgɔ k'a fɔ il est important que ministère de la sécurité k'a fɔ a fɔra de ko le directeur de la sécurité d'État ko hali bi ka taa ale de tɛgɛ bɛ ministère de la sécurité kɔnɔ ko fɛn caman bɛ yen ka taa donc ko olu tɔgɔ min bɛ yen k'ale kɔni bilalen de tun dɔrɔn et que marché dɔw dira ministère de la sécurité la ko plus de 24 milliards a dira muso cɛ ɲumanin dɔw ma Allah ko société y'olu y'a créé ko société ma tɛmɛ san kelen kan o bɛ mun fɔ ko non ko marché public ko n ka taa donc ko o ka ɲi ne ko marché public ye n ka ɲa a kɛra n yɛrɛ yan o ye marché ta k'a di ministre dɔw ye marché tila k'a di o tun bɛ fanga la tuma min o ministre bilen ka bɔ marché public kelen y'a fɔ n ka taa donc ko marché in ka taa k'a dira ko pression de kɛra o la soigner ni kalabanciya a bɛ bɔ n ka taa donc marché public mɔgɔ dɔw la là-bas aussi il y a des hommes qui sont malhonnêtes parce que politiquement ko dɔ bɛ yen n'a man kan ka kɛ i tɛ se ka kɛ marché gré à gré bɛ di maa ma cogo jumɛn ni min tɛ spécialiste ye société créée la ko parce que ko 17 milliards b'a ka compte kɔnɔ ko parce que 17 milliards b'a ka compte kɔnɔ muso don o b'a ta k'a d'a ma 17 milliards a y'o bɔ min ɲininkali bɛ yen aw de ka wari b'a bolo wa a bɛ dɔrɔgu de feere wa i b'a sɔrɔ a bɛ taa Dubaï kɛ bi Mali hali n'a bɛ taa Dubaï a bɛ taa mun kɛ 17 milliards kama a bɛ marché ta k'a d'a ma or banques bɛ kalabanciya dɔw la banque bɛ se ka papier bɔ k'a di mɔgɔ ma k'a sɔrɔ c'est pas vrai pourquoi a bɛ di ninnu de ma mais pourtant hali bi a bɛ continuer la i bɛ kɛ ka mɔgɔ kɔrɔw ka taa donc mɔgɔ min kan ka taa kaso la ka taa donc des commerçants au ministère de la défense à d'autres niveaux maa min ka taa parce que ni business bɛ kɛ aw bɛ kariya ka marché ta k'a d'u ma. n'o tɔgɔ ne tɛ jigin maa la o la dɛ ne bɛ jigin maa min na o ye jamana kelen minnu kelen bɛ ka minnu ye coup d'état in kɛ n b'a fɔ ten minnu ye coup d'état kɛ ni jamana b'u bolo bi n'i nana fanga la i b'a administration nettoyer de fanga kɔrɔ ka mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen i b'a bɛɛ nettoyer ka bɔ yen n'i ma di k'olu bɔ yen parce que c'est pour cela i sigilen bɛ fu kunna maintenant olu yɛrɛ ka taa wala i sigilen bɛ fu kunna o ye kelen de deux e yɛrɛ min bɛ o sin ka taa ni ko min bɛ kɛla kunun i ma kan ka sɔn a kan directeur généraux ni chef de cabinet foyi changement ma kɛ o ɲɔgɔnna caman caman a bɛɛ aw sigilen don k'o lajɛ olu b'aw to aw ka taga wa donc hali bi dafu kɔrɔ ninnu de bɛ yen ni kelen kelen u jɛɲɔgɔn minnu gɛnna ka bɔ place la olu bɛ yen donc n'olu bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ kunun o bɛ baara kɛlɛ cogo min maa min bɛ kɔfɛla la olu ka nafolo de b'o bolo e ministre de la sécurité e sigilen don k'o lajɛ ko non ko e ye dossier bila ka taa n ka taa donc ko o dira ten n ka taa dira ninnu ma ni muso ninnu fila bɔra min parce que o jɛlen don o cɛ ka ɲi an ka 27 milliards 24 milliards par ne ko ministre ma ani Moribo le directeur de la sécurité d'État a ye bɔ a ka kuma parce que ministre n y'a fɔ ko directeur de la sécurité d'État e tɔgɔ man di débat bɛ kɛla i b'a enregistré la i bara i tɔgɔ man di hali ni y'aw yɛrɛ ka dossier f'i ye e tɔgɔ bɛ sɔrɔ fɛn dɔ la yen Moribo i tɔgɔ man di donc il y a des marchés min kɛra kunun Ibrahim Boubacar Keita la sécurité d'État mɔgɔw Jawara ani ka taa Karimu ani ka taa donc IBK ka mɔgɔw an'u ka gɛrɛ ka marché ta k'a di ɲɔgɔn ma k'a dun ko fɛn tɛ bɔ a la ne tɛna mɔgɔ si supporter nkalon kan ne to kɛ maa si ye faso nafolo k'o dun foyi tɛ bɔ a la min ka di min ye k'i b'a kɛ ko fɛn tɛ bɔ a la ne to aw supporter nkalon kan parce que ne da kan t'aw bolo moi je vous ai vu jeune lieutenant an b'a ka kɛlɛ kɛ tuma o y'a sɔn ka taa an ka dɔgɔ an n'aw ka cɛkɔrɔbaw de ye kɛlɛ in kɛ ɲɔgɔn fɛ. On ne laisserait jamais que ce pays-là a qu'à piétiner pour vos plaisirs personnels. Vous êtes venus pour sauver le pays qui est en difficulté. On n'en a pas ce problème de Bédiamanana. D'où maintenant,
Et moi, il faut que moi, quelqu'un laquelle des on fait. Il faut que moi, quelqu'un gribou des on fait. Il faut que moi, quelqu'un pour que nous donc marché qu'à ce cadeau. Ou parce que encore sur le dos là, au mode business comme si vous êtes incapable, laissez-nous donc les portefeuilles. Même de ce cas, Hassimi Ibika est responsable de ta face à l'histoire. Et si tu ne le fais pas, Hassimi, l'histoire va te condamner. Parce que même fora on y ikan. A former un partenaire ou n'a fait mieux. Il va faire, mais Malika intérêt du bien ou là. Il nous a réagi. Mais ne peut pas qu'un greffe Hassimi qui n'y a pas en tant que premier chef. Soit vous êtes complice. Ou il parle de qui a responsabilité. Donc nous suivons ce dossier-là. À nous allons suivre. Rien ne nous fera venir derrière. Parce que Mido, Neti Chana, c'est pour je m'en fous de Chana. Je ne connais pas Chana comme idéologie. Non. Mais pour moi, c'est la transparence. Faut me faire ça quand on tient aucun gasraoula. Comment me bauda, comme on veut se dire, comment on nous de bauda, vous vous trompez. Ce message-là, nous de bauda, comme on veut se dire, comment on vous vous trompez. Parce que Nimi est mal trompé, vous n'êtes pas venu ici pour vous enrichir. Vous êtes venu pour prendre en compte l'aspiration du peuple malien qui est sorti le 14. Qui sont sortis le 5 pour demander le changement. Rien que le changement. Vous pensez qu'en bas, au niveau de l'USR, au niveau de mon parti politique, l'Union pour la sauvegarde de la patrie, l'Union pour la sauvegarde de la République, prêt pour le patrie, prêt pour le Mali, prêt pour combattre tout ce qui est injustice, nous nous battons contre l'injustice et les vols. Donc, à Bémi Foyer, l'appel solennel de tout le peuple malien, c'est de faire en sorte que les biens, les deniers publics soient bien gérés. Au message de Mouchom, à Kamengate, donc à Kabla, à Kasignaï, même Mbouda, Kafongate, vous vous trompez. Le dossier a été bien géré. Cherche-moi le dossier, il y a un contrat de Kenya. Ma dossier, donc ma contrat de. Tu ne peux pas supporter les gens. Parce que nous avons donné des on ne peut pas supporter les gens parce qu'on veut tout ça. 24 milliards, on décide à l'intérieur même de payer les commerçants maliens ou ceux qui ont meilleur marché. On décide de crédit ou d'aller. Ça à l'intérieur. C'est pas parce qu'on est contre vous. Nous refusons certaines démarches. Mali fait mieux pour l'intérêt supérieur de la nation. Tout le peuple malien se retrouvera pour que Mali mais nous ne sommes pas des moutons de punish pour vous supporter. Nous ne sommes pas des suivis. Nous sommes pour la République. Et nous défendons le drapeau et la République et l'honneur des Maliens. Pour nous, c'est complet. Akafamia, mais tout le monde a fait. Alors, tout le monde ambe ne kaduru sera amba di wele kelo ma oui pourquoi même dama donné ma fla ma saba ngambuluta téléphone kay wa téléphone amba awoy téléphone kay ko konto awoy go ka kay ko kele veli ngan déjà allo salam alaykum mo ala kan kamine allo atigala allo awoy dobe wa amana follow numéro téléphone numéro de presque la téléphone moi ita do ibo ande kono moi tu me suis moi je suis ton père ici je te commande aussi donc allez-y ça quand moura vini ki kamba banga donc continue allo salam alaykum wa alaykum salam to ko ni jabi ba wele ka bomi bala Sissoko mba wele ka bo Médina bala Sissoko mba la foli de nu togo ni ere ni awoye o diaranye radio so tigi ere o diaranye bon pengele ne kumene bolo ka nyina nga parti politique mo fe anga gouvernement et procédure engagé franco o le français de wa ou bien malien de abija bisiza bon ensuite u k'u gɛlɛya moyen bɛɛ lajɛlen na u ka jamana in soutenu a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ an bɛ danaya da u kan mais n'u tora silence la tan a cɛ man ɲi voilà o ye ne hakilila ye n'ala sɔnna n'u tɔgɔ bɛ jaabi sisan aw b'a jɔ n'u tɔgɔ bɛ nin tigi jaabi fɔlɔ
n'i ye jateminɛ kɛ n ka taa donc a ye min fɔ n ka taa donc a ɲinilen don n ka taa donc maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ pour que an ka déclaration kɛ en tant que parti politique pour ka se ka soutenir mais o bɛɛ bannen don parce que o bannen don min na visa ɲini kan visa ko n'o kɛra ko France bɛ visa tigɛ o la ko n'o kɛra n ka taa France b'o kɛlɛ donc o kan ka financement min sɔrɔ parce que pour que o ka kɛ président ye billet bɛ tirer France bɛ n ka k'a d'o ma pour que ka kɛ n'a ye pour que ka kɛ président ye a bɛ fɔ président africain dɔ ko k'o supporter n ka taa donc n ka taa France bɛ wari di n ka taa a bɛ na d'i ma i bɛ campagne kɛ i bɛ kɛ n'a ye mais an t'o fɛ an t'o ɲini an bɛ min ma an bɛ Maliko de la c'est pour cela moi mon parti nous soutenons le gouvernement de la République du Mali an bɛ se ka kuma an tɔgɔ de la au nom de l'USR maintenant comme aw bɛ fɛ ka danaya da c'est pour ça an ko parti kɔrɔ ninnu an ko to yen an ka parti ninnu n'o ye USR ye an ka numéro de téléphone an y'a fɔ 76 32 76 00 n'o ye WhatsApp ye pour que aw kana aw ka inscrit an ka yɛlɛma kura don jamana taabolo la an ka bɔ nin ko la mais maliyɛn ka taa aussi o tɛ tɔn minɛ ka taa a kama ɲigilen fo n'a kama jara tuma min parce que n'i ye jateminɛ kɛ bi n ka taa pour que ka kɛ parti ba ye kunun ka taa mɔgɔ b'a fila ko anw ye parti fitinin ye olu tun bɛ parti créer tuma min ka taa mɔgɔ fila tun t'o kɔ hali u ka somɔgɔw tun t'o kɔ mais tant que n'i ma danbe de feere n'i m'i ka hɔrɔnya de feere mɔgɔ ko ko tɛ tugu i nɔfɛ ka taa fo ka nafolo sɔrɔ nafolo tɛ anw bolo k'a di mɔgɔ ma n'i bɛ na an ka Mali yɛlɛma an b'a yɛlɛma n'i bɛ fɛ ka na aussi hali ka dɛmɛ don anw na Maliko la Togo tɛ dɛ Maliko la i ka se ani ka yecogo ani ka nafolo n'i bɛ fɛ ka n'a don an ka changement kɛ i bɛ na i bɛ don parti la i ka localité la n ka taa donc i bɛ taa parti sigi donc o la wele bɛ cɛkɔrɔba musokɔrɔba bɛɛ ka dɛmɛ don anw na min bɛ anw lamɛn n'i ko anw ka di ye an ka numéro de téléphone bɛ yen an ka WhatsApp bɛ yen i bɛ se k'an wele i b'i ka carte de membre i b'a ta i bɛ don parti la i bɛ parti organiser Bamako aw ka village la yɔrɔ o yɔrɔ donc a b'an wele an ka numéro comme on a dit WhatsApp ye 76 32 76 00 donc n'a ka d'aw ye an bɛ WhatsApp filanan aussi d'aw ma n'a bɛ se k'o tigi aussi n ka message bila donc o kɔnɔna na donc a bɛ se k'olu wele ka a baara k'a tɔgɔ sɛbɛn n ka donc o kɔnɔna na o tigi bɛ se ka n ka donc carte de membre ni fɛnw d'aw ma n ka donc a bɛ se k'olu wele o téléphone numéro aussi n ka o dogolen tɛ o ye n ka an b'a fɔ min ma n ka donc 60 au téléphone numéro ngata donc en bas d'aw ma après donc pour que se ka fo aw ye ngata donc baaraw bɛ kɛla cogo min donc pour nous yɛlɛma tɛ se ka kɛ ni jamanadenw yɛrɛ ngata donc prince n'o ma wuli yɛlɛma kama donc ko caman bɛ yen maliyɛnw bɛ kuma mais i bɛ jate caman minɛ k'a lajɛ n'a fɔra ko yɛlɛma ko ngata donc mɔgɔ b'a fɔ ngata donc ko o bɛ kuma munumunu o tɛna ngata kuma kɔnɔna na donc pour nous ngata donc n'i bɛ fɛ ngata ka don Maliko la ko yɛlɛma ka kɛ i bɛ se ka n ka WhatsApp numéro wɛrɛ ta 75 72 49 78 n'o y'an ka Alhaji Haidara ye donc a bɛ se k'o ta 75 72 49 78 n'a bɛ fɛ ka aw tɔgɔ sɛbɛn USR kɔnɔ k'aw ka carte de membre ta cɛkɔrɔbaw musokɔrɔbaw min bɛɛ b'an supporter o ye numéro filanan ye donc an ka WhatsApp n ka donc 75 72 49 78 76 32 76 00 donc aw b'a ka carte de membre ta a y'a yira anw na aussi n ka k'a fɔ aw b'an lamɛn hali na anw ka d'aw ye tant que n ka n'a tɛ se ka nin baara in kɛ an tɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bi togo ka di ye non togo ka émission y'a lamɛn non c'est pas ça n'an bɛ fɛ changement ka kɛ an ka don a kɔnɔna na donc je vous invite n ka musokɔrɔbaw n ka cɛkɔrɔbaw n ka kɔrɔbɔrɔw a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ prenez ces deux numéros aw k'a ka carte de membre ta parce que carte de membre ye 2000 francs n ka donc aw k'a ta ka don a kɔnɔ an ka yɛlɛma in ka ne bolo da donc o wele kan de bɛ yen ni téléphone wɛrɛ bɛ yen n b'o ta ayiwa an ka sira di mɔgɔ wɛrɛ ma o fana ka don aw ye mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen aw ye ni mɔgɔ wɛrɛ yɛrɛ tɛ yen n ka taa donc ni numéro n ka taa donc n'an bɛ baara la an tɛ se ka taa dɔw bɛ weleli kɛ la n ka taa donc a ye fɛnkɛ ci a la dɔrɔn ayiwa an kɔrɔ bɛ na de Bugula ye an k'o ta an ka Bugula ta kɛ fɔlɔ an bɛ Bugula ta fɔlɔ n kɔrɔ Bugula bonjour allo ne dɔgɔnin nu i yɛrɛ dun et ta santé ah oui n bɛ Ala tanu Ala ka sababu ɲuman di Ala k'an sutura amin kuma b'i bolo bon a kuma diyara n ye kuma b'i bolo kɔrɔ n bɛ n dɔgɔnin merci beaucoup merci beaucoup wagati b'an kɔ la ouais n bɛ n fa fɔ kɔni du kɔnɔ n'o ye Patrick Seye ami yarabi
ka sabu tigi fo n'o ye PDG Lansana. O b'a mɛn. An bɛ a woyi fo a ka soli ka wuli la. O b'a mɛn. Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Ami ya Rabbi Allahu. N'o Togo. Kɔrɔ. Ala de y'i da. I di fa ni ba ma. Fɛn fila bɛ yen maa t'o choisi pɛrɛn. Maa t'i fa choisi. I ba choisi. I bɛ wolo k'u ye de. Ala de b'o di. N'o Togo Ala de ye fana di Mali. Ala de y'i di Mali. Ami ya Rabbi kɔrɔ. I bɛ cogo min. An ka danaya bi. Ami ya Rabbi kɔrɔ. Parce que an b'a dɔn ni fɛn ko don sisan an b'a sɔrɔ i kɛra minisiri yɛrɛ. Merci beaucoup kɔrɔ. Mais tuma bɛɛ bɛ ba pewu kɛrɛfɛ. Ami. Awa o de fana bɛ laban koyi. Ami kɔrɔ. I laban mɔgɔw bɛ digi dili k'i ka parti la e ni prince. Tɔnbaw yɛrɛ ɲini. Parce que hɔrɔnya ni danbe ni halalaya. A dugu jɛra. Maliyɛn tɛ tromper tugun. Maa min bɛ se ka nin fɔ faamaw ma bi. A tɛ se. Parce que munna u natalen don. Donc ne kumana. Wajibi an bɛ weleli kɛ k'a jira k'a fɔ prince k'an bɛ lamɛnli la. Sinon ne kumana dɔrɔn an bɛɛ bɛ wasa. Halala nin tɛ fɛn kunna olu de tɛ wasa. Merci beaucoup. An ka dugawu b'aw ye. Ami yɛrɛ de la. Prince k'i yɛrɛ fo i ka faso jɔ la. Merci beaucoup kɔrɔ. Ka n'u Togo yɛrɛ fo a ka halalaya n'a ka faso n'a ka danbe. Merci beaucoup kɔrɔ. N'u Togo min tɛ fɔnɔ ka dun. Merci. N'u Togo min b'a ka jamana fɛ. Merci. N'u Togo min ye halala ye. Merci. Ne ta ye foli ye n'o. O diyara an ye. Ala k'i to an kɔrɔ. Ala k'i to an kɔrɔ la. Awo ye mɔgɔ wɛrɛ dɔ bɛ yen wa. Sira dɔ tigi ma an k'o tigi ta. Allo. An k'o kɛ mɔgɔ laban ye. Allo salamaleykum wayi. Tɔgɔ ni jamu i b'a wele ka bɔ min? Amadu Sisoko. I Sisoko Nakura. I Nakura. An bɛ arajo mɔgɔw fo. O diyara an ye. I ni nun Togo. An ka dugawu b'a. O diyara an ye. Aw bɛ maliyɛnw kunnafoni cogo min. Dan t'a la. O diyara an ye. An bɛ patriote bɛɛ fo. Bon ne tun bɛ fɛ ka segin kɔfɛ dɔɔni. A tɛ yan. A tɛ yan. Fakoltɛ ko in. Komi dɔw t'a fɔ ko ni a mɔgɔw taara. Ko 80% ko olu bɛ to u ka côté la. Non la quoi. Non n ko c'est o kuma ye tiɲɛ ye. Siga ka taa. Segin ɲininkali kan n ma ɲininkali faamu a daminɛ. Accordation quoi. Accordation bali ye. Minnu kan ka réintégrer quoi. Ko n'u taara. Ko 90% k'u bɛ to nord la u ka sigiyɔrɔ la yen. Ne ko n'olu fɛn n ko ne yɛrɛ ka jugu ni hali polisi fɛn ye o polisi dɔn ye o. Polisi municipal. Ne ko fɔ ka président de ɲini o kan. N bɛ fɛ ka min f'i ye. N bɛ fɛ ka min f'i ye. Accord na fɛn caman bɛ yen min tɛ se ka kɛ o de y'a sɔrɔ accord ma se ka ɲɛnabɔ. Voilà. Gɛlɛya caman b'a kɔnɔ. E y'o dɔrɔn de yala min y'a kojugu ye k'a fɔ ko désormais n ka taa ko ni maa min bɛna ta kɔma région ɲɛmaa ka taa ko b'i ta i n'a fɔ président de la république bɛ ta cogo min. O ka jugu. O ye jamana kɛlɛ. N'an bɔra o la nafolo min b'i ka dugumakolo jukɔrɔ. I ni tubabu bɛ se k'o ɲɛnabɔ ka sɔrɔ i ma passé ka taa état central de fɛ. A bɛ tɛmɛ o kan. Donc e y'o yɔrɔ min fɔ n ka o tɛ fitinin ye o ko la. O ye fitinin ye o ko la. C'est pour cela accord ko na hakili jagabɔ de bɛ kɛra la hali bi. Dɔw de bɛ ka fara dɔw bɛ a tɛ se ka kɛ Ibrahim Boubacar sara ka nin de to anw bolo. A y'an fa dɛ san'a ka taa. A y'an fa koyi. Cɛkɔrɔba y'an fa dɛ. A y'an su don dɛ. Ibrahim Boubacar Keita. Haya an ka tɛmɛ. A sara ka bɔ ala ka hinɛ. Ala ka yafa ma. Merci. A y'an fa. Sini an bɛ taa ɲinɛ ko in ala sɔnna. Lahara na ɲɛfɔ a bɛ gɛlɛya a y'an fa cɛkɔrɔba y'an fa ka taa. Ibrahim Ibrahim. Ayiwa an b'i bɔ Sisoko. Ayiwa an t'an balakaw fɔ. Aya an ka foli daminɛ. Ayiwa n bɛ yan'an ka taa ni an balakaw ye an bɛ foli di an kanuba bɛɛ lajɛlen ma Fatumata